Forobacha ni o bɛ wele ko fonction publique o don ni ɲɔgɔn da sɛbɛn olu kɔni doni daminɛna a bɛna o walawalalu sɔrɔ an ka bi kunnafoni kɔnɔ. O tɛmɛnen ka bɔ kunnafoni di jara dɔ o labɛnna Fondation Ali Fariga Touré maaw fɛ ka sanga ni bisibiri janvier kalo tile 8 san 2022 a bɛna o kunnafoniyaw fana sɔrɔ an ka bi kunnafoniw na. O tɛmɛnen ka bɔ kunnafoni di jara wɛrɛ ale fana sigira Seko ani Dɔnko o fara ɲɔgɔn ka jɛkulu fɛ ka sanga ni juma janvier kalo tile 7 san 2022 a bɛna kuma o fana kan an ka bi kunnafoniw kɔnɔ o bi fara kunnafoniya wɛrɛ kan k'o di aw ma sɔni aw bisimila. K'aw fo ka aw waleɲumandɔn ka ladɔniya k'a fɔ ko aw sɔgɔlen bɛ MTT Jabarani fo ka se radio emergence de ma 91.5 ani an ka bɔlɔ sanfɛlaw an b'a fɔ aw ɲɛna ko aw bisimila an ka bi kunnafoni ale bulon kɔnɔ i n'a fɔ n y'a fɔ an ɲɛna cogo min an bɛ a daminɛ ni politique ko o bunakun ye fɛn min ye CNT maa dɔ ye ale ye a hakilina di ka saga ni furancɛrɔ fanga ɲɛmaw olu ka laɲini ni o de ye fɛn min ye furancɛrɔ fanga a bɛ se ka mɔnɔbɔ cogo min fɔ san 5 o bonyanko la a ye a yira k'a fɔ o kɔni bɛ kɛ sababu ye baara minnu kɔni bolo dalen bɛ yaasa o baara olu kɔni na se ka sabati an ka furancɛrɔ fanga o kɔnɔ fo ka taa se jamana o jɔsikura o hukumu kama fɛn min ye Gabriel Kulibali ale ka kuma ye ni a ye a fɔ Ablaye Fama Kulibali o ka kuma galama la an ka ɲɛmadaw la. San 5 in kɔnɔ mun ni mun de ka kan ka kɛ an b'o de lajɛ donc yala fɛn minnu ka kan ka kɛ san 5 in kɔnɔ a bɛɛ bɛ se ka kɛ kalo 1 a bɛɛ bɛ se ka kɛ kalo 2 wa a bɛɛ bɛ se ka kɛ kalo 3 wa donc a fɔra ko n'i ma ɲa k'i bɛ ko kɛ bi Mali ko la i k'a kɛ ko ye ko min bɛ se ka kɛ ko sabatilen ye Maliyɛnw bɛ se k'u yɛrɛ ye min kɔnɔ san yirika ka sɔrɔ ma nimisa donc o de hukumu kɔnɔna na transition ɲɛmɔgɔw ko k'u bɛ san 5 n'u o 5 ma u bɛna Mali sigi kala kelen kan Maliyɛnw fo ka taa min kɛ sa vraiment an tɛ ɲugun an ka maliyɛnya la sira minnu kan k'u bɛna Mali bila o de kan i n'a fɔ élection ko i n'a fɔ an ka lakana an ka problème ba ye lakana de donc lakana in o ni élection de bɛ taa ɲɔgɔn na donc san'an ka girin-girin n'an girin-girinna k'an bɛ élection kɛ donc ça veut dire que lakana o t'an fɛ la ko ye donc lakana dun bɛ maa minnu bolo bi donc a tɛ tɛmɛ nin kan donc tiɲɛni mana mun f'i ye Bama ɲɛkuruko la bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko o ye tiɲɛ ye donc fanga bɛ sɔrɔsiw bolo u k'u mago bɛ waati min na ani u dɛmɛ ne bolo an ka a d'u ma walasa u bɛ se k'an ka jamana bila kala kelen kan pour que au moins an yɛrɛ ka malidenya ka se ka kɛ kunnawolo ko ye an bolo communauté internationale in tɛ diɲɛ ye o c'est-à-dire que an b'a fɔ tubabuw ka fara fan bɛ yen anw bɛ tubabuw de ka fanfɛla la mais mɔgɔ wɛrɛw fana bɛ yen olu fana ye communauté internationale ye o minnu ma bere ta an kama o donc ni olu ye bere ta an kama ko n'i gɛnna i faso la i bɛ taa min i bɛ t'i bɛnna la donc ni tubabuw ye bere ta anw kama an bɛ taa an bɛnna na n'o ye Russie ye donc olu fana bɛ an bɛrɛbɛrɛ ka ɲa donc communauté internationale an tɛ siran o donc n'u u ye an gɛn donc mɔgɔ wɛrɛw bɛ yen minnu fana ye communauté internationale ye communauté internationale tɛ kelen ye dɛ a ka ca donc ça veut dire que an bɛ se k'an ka baara kɛ ni maliyɛndenw kɔni bɛɛ sɔnna ka tugu an ka autorité ninnu kɔ ka kɛ cɛ kelen ani muso kelen denw ye je sais que sini ma sini kɛnɛ ma maliden ani kunnawolo bɛ bɔ jamana kɔnɔ wa Mali bɛ kɛ yɔrɔ ye yɔrɔ min ka di mɔgɔ wɛrɛw bɛ bɔ ka na an fɛ yan ka na an ka hɛrɛ dɔ damu mais n'an ma jɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a ka gɛlɛn dɛ. An bɛ don bakurubaw kɔnɔ Forobacha ni o bɛ tali kɛ fonction publique kan o don ni ɲɔgɔn da sɛbɛn olu kɔni doni daminɛna ka sanga ni tɛnɛndo janvier kalo tile 3 san 2022 min kɔni laseli kɛra Forobacha ale yɛrɛ minisiri fɛ ni o bɛ tali kɛ Madame Jawara Ayuba Paul Jalo kan an ka sali ka ɲɛfɔliw lamɛn o la. Catégorie bɛɛ lajɛlen A BD B1 fo ka taa se C ma o bɛ t'i jɔ 880 kɔ de la. Ɲɔgɔndan ninnu bɛ kɛ yɔrɔ minnu na o ye Kayi, Sikaso, Segu, Mopti, Tombouctou, Gao ale ni Bamako. Cɛba minnu bɛ marabolo tɔw kɔnɔna na olu kɔni bɛ se ka t'u tɔgɔ sɛbɛn u yɛrɛ dɔngɔnna santuruw la. Mɔgɔw bɛ se ka na n'u ka kanbɔli sɛbɛnw ye. Bamako, Centre national de concours pour la fonction publique o yɔrɔ la ani marabolo kɔnɔna na u bɛ se ka taa gouvernoraw la baaraw bɛ to sen na fo février kalo nata in tile gale san 2022 hakilina jigila yɛlɛmali o kɔni donna siw la ni a dɔgɔmani kun bɛ taa san 18 na catégorie bɛɛ lajɛlen na i bɛna ye k'a fɔ catégorie A la o bɛ taa san 43 la catégorie B o bɛ taa san 36 la catégorie C o ye 35 ye concours ninnu yɛrɛ ɲɔgɔndan baaraw bɛ daminɛ février kalo tile 19 an'a tile 20 ani février kalo tile 26
ani 27 marabolo santuru la ale ni Bamako santiri kɔnɔna na sababu kɛ laganabaliya ye Moti ni Tombouctou cɛ Tombouctou o marabolo bɛna taga kɛ santiri ye ɲina an ka wuli ni ka an munumunu an ka marabolo kɔnɔ kibaruyaw la aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruyaw la an bɛ taa Sikaso mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yoroso ale sɛrikili la jɛmukan dɔ sigira Yoroso commune dugutan o arajosow la jɛmukan min kɔni bɛ tali kɛ yaasa ka musolakaw ka olu lakodɔn ka ni olu lasɔn fɛn min ye dɔgɔtɔrɔso tagali o nafaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la lasirili o kɔlɔsili hukumu kɔnɔ ni o bɛ tali kɛ peseli o wagatiw kan a kun de ye kɛnɛya tigilamaw olu na se ka dɛmɛ cogo min u ka baara cogo min da bɛ se ka kari sokɔnɔ jigininw na ni hakilina in kɔni ye Yoroso mairie ale ka hakilina ye ka fara cakɛda Save Children maw kan n'an bɔra Sikaso an bɛ an kunda Segu kan baarabolo min sigilen bɛ sɔrɔ sigida fo ka taa se Seko ani dɔnko o yiriwale o kunnakun kan o baara o kɔni yirala Masina Sɛrikili jama ka forobadanayatɔ maw la min kɔni kɛra ka sangani janvier kalo tile 5 san 2022 fɛn min ye Segu jama ka forobadanayatɔ maw ka ɲɛma ye a ye a yira ka fɔ yaasa baarabolo in kɔni ka se ka kɛ o musaka bolodalenw o bɛ taa i jɔ sifawari miliyari 107 o bonyɔnko la min bɛ taa san 5 o bonyɔnko kɔnɔ k'a daminɛ san 2021 na a tila ka a sɛbɛntiya ka fɔ tugun ko sɛrikili dɔw sirabaw kɔni bɛna dilan min musakaw o bɛ ka bɔ an ka jamana kun fo ka taa se Segu mara ani dɛmɛbaganjɔnw musakako olu fanfɛla na ka kunnafoniw kuncɛ an bɛ taa kucalakaw fɛ maa 40 bonyɔnko ni olu bɛ tali kɛ jama ka forobadanayatɔ maw fo ka taa se lagana tigilamaw ale ni tanikasegin kɛbaw na o bɛ tali kɛ transportɛrw kan fo ka taa se jagokɛlaw ma olu le kɔni hakilina falen kɛ ka sɛngɛni araba tɛmɛnen janvier kalo tile 5 san 2022 kucala ale jago o bunakun kan ni lajɛrɛ in kɔni labɛnna cakɛda fɛ kɛrɛnkɛrɛnna min ka baara ɲɛsinen bɛ maaw ni u bolofɛ o lakanani kama wa a kun de yaasa ka dɛmɛ don kɛrɛnkɛrɛnna maaw ni u bolofɛnw olu na se ka tɛmɛ cogo min na lakana o bunakun kan n'a musaka o bɔra cakɛda kun min bɛ wele ko Mali Justice Project o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruyaw la o bɛ an bɔ ni ka denguni kɛ an ka jamana kɔkan kibaruyaw la min bɛna walawala aw ye Fatumata Jalo fɛ an ka bi kɔn kibaruyaw la an bɛ an kunda Côte d'Ivoire ale jamana kɔnɔna na maa 15 coronavirus bana tun bɛ olu de la nin ye a dɔgɔkun 2 ye nka ko ni ye a ta k'a lajɛ ka kɛ ni décembre kalo tile 31 ye ko coronavirus kɔni ye maa 2500 de minɛ o de hukumu kɔnɔna na Ivoire gouvernement ma kɔni a yira k'a fɔ ko nin kɔni bɛna kɛ coronavirus ye ale bana nakun 4 ye u ka jamana kɔnɔna na ɲɔgɔn ye ba min ka kan ka kɛ catikaw ka jamana kɔnɔna na janvier kalo tile 8 nata o baaraw kɔni bɛ sen na ni hakilina in kɔni bɔra fanga gwara dabakulu maw yɔrɔ hali ni u ka sɔrɔ u ka jamana ɲɛmaw kɔni a yira k'a fɔ ko lajɛrɛ kɔni tɛ se ka kɛ u ka tolancisoba o kɔnɔna na Mauritanienw ka cakɛyɔrɔ min ɲɛsilen bɛ kunnafoni di ma olu kɔni laseli kɛ ka kɛ ni tarata don janvier kalo tile 4 k'a yira k'a fɔ ko Mauritanien maa 3 olu kɔni bɔnɛna u ni na ni u ka baara bɛnnen don sanu u ɲininiw ma nin kɔni kɛra karidon wa ko o tun bɛ yɔrɔ la yɔrɔ min ni a bɛ fɔ u ma ko zone tampon ko u tun bɛ farafina cɛncɛn ka jamana min yɔrɔ ko polisariyo kulu maaw ka yɔrɔ ye o ye min ni o bɛ mara jamana maaw ka bolo kan min ni o ni maaw bɛ k'a ye yɔrɔ ninnu kɔni lakana an bɛ a kuncɛ ni RDC ale jamana ye Sud Kivu o dugukɔnɔmaw kɔni wuli-wulida kɛ k'a yira k'a fɔ ko bingani kɔni bɛ ka kɛ u kan u ka dugu kɔnɔna na minnu ni olu kɔni donna u ka dugu kɔnɔna na an bɛ segi ka don an ka jamana kɔnɔ ni an bɛna bakurubaw la i n'a fɔ n ye a fɔ aw ɲɛna cogo min na Fondation Ali Farika Touré olu ye kunnafonidi jɛrɛ dɔ kɛ kunnafonidi jɛrɛ min ni a bɛ tali kɛ baarabolo kan baarabolo min o bɛ tali Fakoye ni o bɛ wele bamanankan na ko bɛn ni dɔnkili in kɔni bɛna kɛ dɔnkilidala caman o fɛ a kɛ kun de yaasa bɛn ani kelenya o bɛ se ka sinsin cogo min an ka ba Maliba la ni kunnafonidi jɛrɛ a kɔni kɛra ka sanga ni bisibiri janvier kalo tile 8 san 2022 ni a ɲɛmaya o tun bɛ vie Farika Touré ale bolo ni o ye fondation yɛrɛ ɲɛma ye kɛnɛ kan seko ani dɔnko tigilama caman tun bɛ fɔ ka se an ka kunnafonidilaw ma Amadu Ashi Jara ale tun bɛ MTT Jabaran tɔgɔ la hali na ni somasama min ye o de filɛ nin Yo Allah danduye sare seitane yo Allah danduye sare wolde donc dongli kono don a bebe ben de fo an be ala de deli ben be se kana mali kono cigomina siya woloma tɛ anw bara yan n'an ka dumunikɛ bɛ anw de fɛ yan sananguya bɛ anw de fɛ yan balimaya duman bɛ anw de fɛ yan
donc an bɛ ala de deli jamana in bɛ cogo min na ala k'a segi a cogo kɔrɔ la ala ka bɛn nati an ka formation kɔfɛ fondation Alfarka Touré la bon an ye nin hakilinaw sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan an bɛ ala deli maliyɛn bɛɛ lajɛlen fara ka fara an kan k'an dɛmɛ kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ ala ka hɛrɛ nati Mali kɔnɔ bi bi na Mali kɔnɔ an de b'a dilan an de b'a tiɲɛ mais ala kana tiɲɛbaga caya ala k'a dilanbaga caya Mali kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn an tɛ kɛlɛ dɔn Mali siya fɛn fɛn bɛ bɛɛ bɛ parafin de kɛ mɔgɔ si tɛ kɛlɛ dɔn bon n ka dɔnkili titiri y'o de an tɛ kɛlɛ dɔn sigafo b'an fɛ n'an ka jɛw b'an fɛ yan nɔ bɛɛ bɛ ta de ɲini mais an tɛ kɛlɛ dɔn mais ni ko nana i sɔrɔ waati min na o ye ala nɔgɔ de mais ala kelen min ye fɛn min ta ka ɲɛsin an ma an bɛ ala deli ala k'o ta ka bɔ an kunna dɔnkili titiri y'o de kɛlɛ man ɲi an tɛ kɛlɛ dɔn silamɛya b'an fɛ sigitugu b'an fɛ balimaya fɛn bɛɛ b'an fɛ yan nɔ an b'a ka baara kɛ ka ɲɛ mɔnikɛla bɛ mɔni kɛ sɛnɛkɛla bɛ sɛnɛ kɛ misikɛla bɛ misi kɛ an b'o de dɔn wala dɔnkili kɔrɔ ye o de ye an ye nin hakilina in sɔrɔ min fi ye sababu ye ka se ka nin kɛ donc an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ Mali sigilen tɛ juguya kan Mali tɛ juguya yɛrɛ dɔn juguw de donna an tula dɔrɔn ka na ko yɛlɛma an bolo donc an fana ye nin da k'a yira dɔnkilidala damadɔ de ye nin da sisan dɔnkili damadɔ da ɲɔgɔn kɔ pour que k'a yira k'a fɔ maliyɛn bɛɛ ye kelen maliyɛn bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan. projet mun kan bi o ye projet Wafa u b'a fɔ projet Wafako ye Wafako tɛ fɛn wɛrɛ ye an ka bɛn kɔrɔbɔrɔkan na voilà donc juste k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna an kan ka bi an bɛ yɔrɔ min an kan ka bɛn an kan ka fara ka tugu parce que n'an ko ko bamanciw an kan ka fara ka tugu parce que an ka denmisɛnnin caman bɛ yen bi n'i y'a jateminɛ u bɛ ka taa dɔw la k'a sababu kɛ wariko ni fɛn ko donc ka se ka mɔgɔw lafaamuya c'est-à-dire ko in bɛ ka taa cogo min pour que u kana se ka taa tɔɔrɔ pour que tɔɔrɔ ka bɔ mɔgɔw kan parce que an bɛ ko o ko la bi bɛɛ ɲɔgɔn tɛ an bɛ ko o ko la bi fɛn min bɛ ka kɛ a man ka kɛ Mali la parce que an maliyɛnw an tun tɛ nin dɔn i tun bɛ bɔ fɔlɔ n'a hakili b'a la ne ni n fa yɛrɛ tun bɛ bɔ yan n'an bɛ bɔ an bɛ bɔ sufɛ de an bɛ si ka mobili boli ka taa ɲɛfɔ kɛ hali sɛ t'a f'i ɲɛna ko i ni sɛ bon bi hali ni bɔra Bamakɔ ka se Segu problème dɔ b'i da la donc il faut que mɔgɔw k'a faamuya ko nin tɛ Mali ye nin tɛ Mali ye an bɛ Mali mun dɔn i bɛ se ka bɔ i sen na kabini yan ka taa bila fo Kidali ni mɔgɔ m'i dɛmɛ mɔgɔ t'i tɔɔrɔ fɔlɔ n'i ko k'i ye maliyɛn ye dɔrɔn mɔgɔ bɛ girin ka non Mali ka di parce que an bɛ ɲɔgɔn ladon an bɛ sigi i bɛ taa dɔrɔn i bɛ don du kɔnɔ i t'a sɔrɔ du si datugulen don i bɛ na i bɛ dumuni kɛ i bɛ taa i bɛ bɔ yan i bɛ se kungo kɔnɔ problème dɔ b'i sɔrɔ dɔ bɛ n'i dɛmɛ de mɔgɔ si tɛ n'i tɔɔrɔ bi n'i bɛ kungo kɔnɔ n'i ye mɔgɔ yɛrɛ ye fɔlɔ i bɛ jaabi tigɛ sani i k'a dɔn a tigi yɛrɛ bɛna mun kɛ i jaabi tigɛ fɔlɔ donc an b'an ka fɔlɔ Mali de fɛ c'est-à-dire an bɛ o de ɲɛfɔ mɔgɔw ye u k'a faamuya. hali bi an bɛ to bakurubaw kɔnɔ palais de la culture Amadu Ampateba ale yɛrɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la café des arts o kɔnɔ kunnafoni jara dɔ fana kɛra yen min kɔni kɛra an ka jamana o seko ani dɔnko fara ɲɔgɔn kan jɛkulu fɛ ni a ɲɛmaya o tun bɛ Bayi Bubakari Jara bolo kɛnɛ ka fɛn min ye u ka secrétaire général o bɛ tali kɛ Mamutu Keyita ale tun bɛ fo ka se seko ani dɔnko tigilama caman wɛrɛ ma Umaru Koyita ale tun bɛ M7 tɔgɔ la a nana ni jamu ni an ka ɲɛmadaw la. dɔnkilidalaw dɔnkilidilanaw ale ni sɛbɛnnikɛlaw ka jɛkulu bɛ n'a fɔra o ma ko association des artistes des producteurs des éditeurs du Mali olu kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛ kɛ jumadon janvier kalo tile 7 café des arts kɔnɔ Badalabugu ni ka ɲɛfɔli kɛ kunnafonidilaw ye u bɛna su min ɲɛnamaya centre international de conférence de Bamako kɔnɔ CICB dɔw bɛna kɛ Bamakɔ ka kan ni dimanche ye ne bɛ 20 janvier kalo tile 16 ma ni siɲɛ 4nan in min kɔni bɛna fɔ san 2012 san 2017 ani san 2019 o kɔfɛ o bɛna kɛ sababu ye ka dɛmɛ don ka ɲɛsin an ka woromasiri tabaw ma banbanci kɛlɛ o waleyaw kɔnɔna na
ani fana ka kɛ sababu ye ka dɛmɛ don ka ɲɛsi an ka gouvernement ma n'ale kɔni y'a yira k'a fɔ a bɛ fɛ ka kɛlɛ k'o kalanso jɔ an ka woromasigi tabaw ye. An kun y'an ŋaniya siri k'an bɛ dɛmɛ ɲini k'a lase an ka kɛlɛkɛdenw ma. Ni i k'i bɛ dɛmɛ ɲini bi Mali kɔnɔ u b'a fɔ n'an y'a di an ka wari bɛ se yan, an ka wari tɛ se yan. Anw ye siɲɛ 3 an bɛ wari ɲini. Siɲɛ fɔlɔ la o kɛra 2012 an ye $50 di Croix Rouge ma k'a di région du Nord mɔgɔw ma. Ka camion boisson camion kelen d'u ma. Ka fini caman ba di ka taa di région du Nord ma. 2017-2019 an ye téléthon 2 organisé kan an ka balontannaw ye. An ye $200,000 ani $50,000 récolté ka d'u ma. An bɛ fɛn o fɛn kɛ an b'a kɛ jɛlenya kan. Nin téléthon in fana an b'a kɛ an ni sɔrɔdasiw an y'a k'olu ka yamaruya de kɔnɔ. U sen t'a la dɛ. An de taara s'u ma an y'a mɛn don min k'u bɛna école de guerre jɔ an ko n'an ye téléthon kɛ mun bɛ se k'a to u bɛ se k'u kɛ école de guerre in soubassement dɔrɔn kɛ est-ce que o tɛna kɛ ko ɲuman ye anw ka tɔn ma an taara s'u ma an ye ministre de ɲɔgɔn ye ani mɔgɔ ma ɲɔgɔn ani ministre de ɲɔgɔn ye an taara an ka fɛla fɔ a ye k'a bonya d'a kɔ donc an y'a lawuli ka se k'u dɛmɛ kelen an y'a lawuli wasa jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛkɛdenw b'u kɔ kɛlɛkɛdenw fana k'a dɔn k'a fɔ k'u ka jamana b'u kɔ an y'a lawuli o de kama. Nin siɲɛ 4nan in ale kɔni kɛnɛ kan dɔnkilidala 30 olu kɔni de welelen don walasa ka se ka su in ɲɛnamaya wa fana o bɛ kɛ olu fana jɔyɔrɔ ye nin ko in kɔnɔna na. Kɛlɛ mun ye kɛlɛ dɔnkili da mun ye la paix dɔnkili da mun ye bɛn dɔnkili da an y'a lawuli an y'olu dɔrɔn de suganti dɔw ye la paix da dɔw ye la guerre da dɔw ye l'armée da fɛn o fɛn ni artiste fɛn o fɛn ye o da an y'olu bɛɛ suganti k'olu don a la ka ca ni artiste 30 ye an b'a dɔn an tɛna se ka ninnu bɛɛ ka tɛmɛ su kelen k'a daminɛ 20h30 la ka taa se 0h la ni minnu ma se ka passer u bɛ yafa an ma an y'a lawuli Mali artiste bɛɛ k'u jɔyɔrɔ fa a ko in na ni mun se ye mun ye o de an se ye dɔnkilida de ye dɛ. K'a ladɔnniya k'a fɔ nimero 4 olu kɔni bilalen don mɔgɔw bolo kan mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka dɛmɛ don ka ɲɛsin nin ko in ma ni o ye 94 ani 4 10 ani 7 70 ani 7 ani 37 94 ani 4 10 ani 7 70 ani 7 40 ani 2 ani 94 ni 4 10 ani 7 70 ani 7 ani 61 ni k'a kun cɛ ni 94 ni 4 10 ani 7 70 ani 7 ani 66. An bɛ bi kunnafoni olu kuncɛ ni gazi ko o bɛna kun ni a tagala an ka jamana kɔnɔ maa dɔw bɛ olu kɔni bɛ u ka tobiliw kɛ dɔ la dɔw yɛrɛ bɛ u ka tobiliw kɛ charbon na o bɛna ta fɛn min ye gazi ye ale fana matarafalen don maa caman de fɛ an ka faba la nka an bɛ don min na ko bi fɛn min ye o gazi olu kɔni sɔngɔ yɛlɛmɛ o hukumu kɔnɔ Umu Jakite ale wulila ni ka taa ɲinini dɔ kɛ o kan a nani jaabi ye o de filɛ nin. Gazi ye fɛn min bɛ yen ni a bɛ tobiliw kɛ wa nɛgɛ don min ni a bɛ taa i jɔ garamu 500 bɔɲɔngo la fo ka taa se kilogaramu 1 o ma. N'i ye gazi ta k'a lajɛ a bɛ matarafa yɔrɔw la tobili bɛ kɛ yɔrɔ minnu na ani an ka tobili yɔrɔw mun dɔ bɛ tali kɛ ni lɔgɔ tɛ yɔrɔ minnu na fo ka taa se charbon o ma. Hali courant tɛ yɔrɔ tobili bɛ se ka kɛ gazi o la. Wa gazi kɔni kɛlen don fɛn bi muso caman kɔni bolo minnu ye a laɲini ka baara kɛ a la sabula a baara ka di. A ko wa n'i ye gazi ta k'a lajɛ ale kɔni ka teli kosɛbɛ tobili ta fan fɛ nka an ka sugu kɔnɔnaw n'i ye olu ta k'a lajɛ gazi a sɔrɔ man di bi sabula fɛn min don a sɔngɔ o kɔni yɛlɛlen don kosɛbɛ an ka sugu kɔnɔnaw la. An kɔni ma gɛlɛya don dɔ fiyewu a bɛ ka an yɛrɛ denw ka se kisɛ min ma hakɛ sidi t'a la waati tɛmɛna gazi an tun b'a sɔrɔ 500 ani 40 dɔw ta tun ye 200 ani 20 donc an b'a feere 100 mais waati damadɔ in kɔnɔna na gazi tɛmɛ bɛ ka di anw yɛrɛw ma 600 ni 40 donc anw taara an b'a feere cogo yɛrɛ de la bon pour que fo i ka gazi yɛrɛ sɔrɔ anw kɔni bolo yan nɔ fo a k'a sɔrɔ kuma gazi de b'i bolo donc o de bɛ ka anw soulever dɔɔnin anw gazi baarakɛlaw kɔni vraiment an caman sɛgɛnnen don nin waati in na parce n'i ka baara kɔni tora gazi ma nin waati in na i tɛ bɔ a la an bɛ gaziw bɔ k'u sigi da la ten dɔrɔn foyi t'u kɔnɔ peut-être
te gaji fitini kɔnɔna nafa foyi tɛ ka sɔrɔ a tɛmɛ barisa a tɛ ka sɔrɔ bon fitini ninnu waati tɛmɛnenw na n'a k'u tun bɛ ka fɔ cogo min na an tun bɛ k'a di 600 mais n'a gɛlɛyala ka na kɛ a bɛ di anw yɛrɛ ma 600 force an tɛna se ka di 600 tuguni dɛ o kɔnɔna kɔnɔna dɔw tun b'a di 750 dɔw b'a di 770 kumaba kɔni an bɛ k'o feere 1,800 mais waati tɛmɛnenw na o tun bɛ di anw ma 1,150 a cɛ dɔ b'a tigɛ 1,100 filɛ donc waati a tun bɛ feere 1,400 1,500 mais nin waati in na a bɛ ka di anw ma 1,500 donc i yɛrɛ ka client min i bɛ se ka d'u ma 1,600 dɔw ta ye 1,800 o kɔni y'a dan ye anw ka yan nɔ bon kuma dɔw la a ka teli mais kuma dɔw a ka suma yɔrɔ sugu dɔ jɔ mais an bɛ waati min kɔni na mɔgɔ mɔgɔ ka baara kɔni tora gazi ko dama ma i n'a fɔ an minnu b'a détail carré kɔnɔ kɔni tiɲɛ la i ka balo ma nɔgɔ a la anw bɛ minɛ misɛnnin wɛrɛ minnu fara a kan o de bɛ anw dɛmɛ a la kosɛbɛ bon an ta kɔni an b'a minnu bɛna d'anw ma an b'a falen falen u ni ɲɔgɔn cɛ de parce que k'a fɔ ko an bɛ taa n'a ye depot la ka taa charger tiɲɛ na anw t'o kɛ i n'a fɔ mototigiw tun bɛna di anw ma i n'a fɔ kunba gazi mɔgɔw olu tun bɛna di anw ma yan nɔ donc olu tun b'anw dɛmɛ kosɛbɛ nin waati in na olu fana caman tɛ ka se yan nɔ kosɛbɛ u bɛ degun d'an kan nin wagati in na gazi ko a waati a gɛlɛyalen don dɔɔni sabula n'i y'a jateminɛ an yɛrɛ bɛna k'an bɛna gazi sa gazi tɛ yen a bɛ fɔ ko gazi tɛ yen alors que an bɛ nɛnɛ de la ne yɛrɛ tɛ se ka wuli k'an ko ka sɔrɔ ji kalaman tɛ n'a fɔra ko gazi gɛlɛyalen don faama b'a la u ka ko a ɲɛɲini cogo suguya wɛrɛ la quoi bon à peu près u tun ye 100 de fara a kan u tun y'a kɛ 800 bon donc an kɔni an ka client minnu bɛ yan an minnu ye client fidèle u kɔni b'a d'an ma 770 la mais mɔgɔ mɔgɔ tɛ client fidèle kosɛbɛ bon u kɔni u bɛ 100 fara a kan parce que olu yɛrɛ y'a ta gɛlɛya de la an ma jigin u la fana u y'a ta gɛlɛya de la bon ne nana fitinin de san 770 ta in o de bɛ ne yɛrɛ ba bɛ baara kɛ gazi de la c'est pourquoi f'an ka ɲinɛ a ye ne b'o de fɔ n ko dɔ de farala a kan 100 de farala a kan ka kɛ 800 mais an minnu bɛ a ta ka caya bon u bɛ se ka réduction k'an ye u tɛ fɛn ɲini a sanfɛ. hakilina jiginna muso caman kɔni bɛ yen minnu kɔni ye a kanu sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na ka tobili ka o kɛ gazi o la ka d'a kan sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na tobili bɛ se ka kɛ so kɔnɔna na fo ka taa se kɛnɛmala o ma hali n'a sɔrɔla gazi sɔngɔ o da ka di sugu kɔnɔnaw la. o bɛ dan sigi bamanankan kunnafoniw la ka sanga ni bi sibiri janvier kalo tile 8 san 2021 ni ala ma an ka jɔnya yirana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ni waati kelen na ala ka su yɛrɛ d'an ma.